Ala ma mɔgɔ sɔrɔ i ma bara la sabula woro k'u la i kelen ma bara la ka ni o bɛɛ lɔyiri bɛ min sigi yiriw bɛ min yakaramɔgɔ ya ne ye barika ɲɛ ya don barika ee malo ni kɛ wale ala fama ya la ala ma si ma yi la sabula sani la yi la. Madu den, Sali den, ani Waraba den. Falamana ji wele falambane falamba Kuni nugu ka mi wele la Wala kɔrɔ cɛ sɔnɔ na i kelen na Segu kɔrɔ yɔrɔ dɔ i wa Fajɔla kɔrɔ kɛnɛ ka tɛ cɛ bi wele la ne bi wele falamba wele falamba Segu dugu bale ma ni mina tɛ ne sɛgɛn la Ala ma kibi ala ma ɲɛ la muso cɛ na tɛ kɔnɔ la Ni kɛlɛ cɛ kun dɔ de faransi kɔnɔ la Ala ma bɛɛ ka i ma bɛɛ mɔgɔ tɛ boli mɔgɔ bɛɛ kɔnɔ sa cɛ tɛ tigɛ cɛ la kɔnɔ sa cɛ tɛ nɔrɔ cɛ la kɔnɔ sa Ala ma tarawele masa ka diɲɛ la kini kɔnɔ sa saba la diɲɛ la mɔgɔ tɛ tugu mɔgɔ la kɔnɔ sa Jamana kelen bi bɛɛ b'aw yala olu tun bɛ minnu kɛ ɲɛ la Walama deli ko kili ma dɔnkili ye ma ye sɔntigi filɛ kajukɔrɔ baro ye a y'a kɔnɔ k'i y'a sɔn k'u fɔ la k'i y'a ko lamɛn k'i bɛ la ɲɛ la maratu maratu kɔnɔ dɛ wuli k'i jɔ cɛ bɛ mɔgɔ k'i da kuru kelen kelen kelen. Ala ma tarawele Madu den, Bala, sayiba ni mamadu denkɛ i tolo ba ŋɔni fɔ kano Sali den ani Waraba den. ba sali den ni ba waraba den i tolo ŋɔni fɔ kano ŋɔni fɔ n'a ta fiyɛ jeli fɛnɛ lamɛn an y'an ta fiyɛ sabula cɛ bɛ muso ta fɔ naani i bɛna fila y'i bolo don min na i kan ka so i fɛ ko la n'i ma se o i fɛ ko la i man ka sabanan ta surtout ka se naaninan ma ma muso fila dɔ i da la soma in muso ŋɔnifɔla de donso in muso don mɛ donso bɛɛ ta tɛ kɔngorofugulatigi bɛɛ ta tɛ dɔgɔnintigi bɛɛ ta tɛ n'i ka don sumayɔrɔ n'a don ko t'i kɔnɔ i ta tɛ ŋɔnifɔla de i sago t'a rɔ i sago tɛ jelikɛ da rɔ kuma rɔ i fana tɛ magana donsoya bɛɛ donsoya tɛ i fana mugu la ka fara kisɛ la a fɔli bɛnbakɛ ma ko tuturu da i da ba kara da i da magata finma ni magata gɛnma ka min dontɔ ni fɛn fin ka min bɔtɔ ni fɛn wuli jojoyi i bɛnbakɛ ne ka nɛgɛ tɔgɔ la n tɛna taa yɔrɔ jan a ko nɛgɛ ma ko paki ni kulutu ni labata anw kɔni fɔ ko k'i wuli ko k'i lɔ n'i bɛ s'a kɔrɔ n'i dun tɛ s'a kɔrɔ mɛ ko jɔn da i sere k'i kana kɔrɔkolon ba ye. Jeli fama ko ba jeli ko ba dansogo k'a ni ko i y'a faamu don bɛɛ n'a ko waati bɛɛ n'a ko i y'a faamu jeliba ne donso karamɔgɔ o ye walama tarawele a tiɲɛ karamɔgɔ o ye ne numu ye ni min nana an bɛ taa ni o sira ye i y'a faamu donsokɔni n'a fɔra donsokɛ o laada o ye sogo de ye i y'a faamu ne karamɔgɔkɛ ye walama donsoya sira fɛ n'an taara tiɲɛko sira fɛ a karamɔgɔkɛ o ye ne ye mɛ an ka b'o kɔ i y'a faamuya ko k'a fɔ jurufɔ ye ne numu sogo bannen n'o tɛ ka sogo faga k'a di donsokɛ ma ne tun b'a dɔn fɔ a ye ala ni karamɔgɔkɛ barika i y'a faamu mɛ a kɛ ne karamɔgɔkɛ bila nin yɔrɔ in la yan k'a fɔ ŋɔnifɔ ye ne karamɔgɔkɛ a kɛ dugawu kɛ ni ala sɔnna k'a kira sɔn an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ fajo de ka kɛnɛ kan an bɛ jɛnɛba jɛgɛden ka kɛnɛ kan an bɛ mama ka kɛnɛ kan ba jɛnɛbaden ba wɔrɔbaden ba finuden ba banaden jeliba don min n'a ko kuma tɛ don bɛɛ ye dɛ i y'a faamu. Kuma tɛ se ka ka ɲi dɛ, ni min minɛ an b'o de fɔ. Seru min filɛ nin ye, an bɛ kɛnɛ min kan bi, Seru yɛrɛ ka laɲini ye nin de ye. N'an ma se ka min kɛ nin kɛnɛ kan yan, jeliba, n'an bɔra, an tɛ se k'o kɛ. I y'a faamu? K'a fɔ numucɛ ye, a ye nkɔni min fɔ ne karamɔgɔkɛ, ne donso karamɔgɔkɛ kun, walayi jeliba, ne b'a sogo faga, n b'a di Seru ma, a b'a laja, a b'a di mɔnifɔ ma. I y'a faamuya? Ala ye fɛn dɔ kalifa ne nun na, o ko dɔ don bɛɛ tɛ kuma ye dɛ, mais bi ne bɛ kuma kuwa. I y'a faamuya? Ala ye donsoya, a y'a kalifa Fajo, y'a ta yɔrɔ min na k'a bila yen, ne fana y'a ta yen. Su bɛ ko ka dugu jɛ, hali n'a kɛra wɛlɛ ye, n b'a faga k'a laja k'a di Seru ma, a b'a di mɔnifɔ ma. I y'a faamuya? Walima ka kuma tɛ yan, Fajo yɛrɛ ka kuma tɛ yan. An bɛ kɛnɛ min kan, o ye Fajo ka kuma de ye. I y'a faamuya? Donc ne bɛ fili ka da yen, walima ale ka kuma tɛ yan. Voilà, n bɛ fili ka da yen. I dansɔgɔ. Kɔrɔfɔ ɲana, kɔrɔfɔ faamuna. I dansɔgɔ, numukɛ, i ka sogo b'i sɔrɔ. Ni walama bɛ kan min fɔ, n bɛ tila k'a lakali ye sisan. I dansɔgɔ, i ni ko. Voilà.